Aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw ka bisimila bi Mali ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye février kalo ale tile 5 san 2024 bi Mali ka bi kunnafoniw a daɲɛ kumabaw filɛ nin ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana yɛrɛ lakanali hukumu kɔnɔna na Kidali marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Tesalite ani Tɛnzawatɛn na Mali wolomasiri tabaw u ye dankari jatewale tigilama dɔw la ye o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sewarekaw fɛ nin nɔ ka taa se ayiwa Gawo mara kɔnɔna ma i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi minnu jɔgina kɛlɛdaga kɔnɔ olu waleɲuman dɔnna an ka kɛlɛ ɲɛmaaw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka da u tulo kan k'a fɔ jamana wɛrɛ kunkanko kumaw la min bɛ tali kɛ Sɛnɛgalikaw fɛla la olu ka jamana ɲamakala ta o bɔra a mɔ an da bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma fɔ ka tora an da bɛ nin bɛɛ lajɛlen la k'o walawala ne ka ɲɛsin aw ma aw y'a bisimila kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana yɛrɛ lakanani hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Mali wolomasiri tabaw la an ka marayɔrɔ 8nan n'o ye Kidali mara ye i k'a dɔn ka wulikajɔ kɔnɔna na ayiwa sanfɛ kɛlɛcɛw fɛ o kɛra sababu ye Kidali mara kɔnɔ ne ka dankari jatewale tigilamaw olu dagayɔrɔ dɔ la a yirala k'a fɔ ayiwa février kalo tile 3 su ka dugu jɛ kunun kari la février kalo tile 4 2024 min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw kɔni ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka yɔrɔw kɔni jateminɛ u y'a ye k'a fɔ Aguelhok Tesalite ani Tɛnzawatɛn na u sigara ko dɔw la yen nɔ o la o yɔrɔw dɔnni kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Tesalite mara la u ye a ye k'a fɔ Tesalite yɛrɛ ale ni awa Kidali dugukɔnɔna cɛ a bɛ taa kilo 30 ani kilo 5 bɔɲɔnko la ayiwa Kidali kɛɲɛka a b'a fɛ ne ka digi a tilebin kan u y'a ye k'a fɔ ayiwa bamaji dɔw minnu kɔni bɛ munumunu salo la o yɔrɔ kofɔlen in na o munumunu salo camion dɔ bɛ u bolo ka taa se pick-up 3 ma ani moto 1 siga kɛra olu la o yɔrɔ kofɔlen in na o hukumu kɔnɔna na fɔ ka taa se awa fɛn wɛrɛw ma o hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw u ye wulikajɔ kɛ ne ka dankari olu la o tɛmɛnen kɔfɛ Tɛnzawatɛn na o min bɛ Mali ale ni Algérie dancɛ la a yirala k'a fɔ jatewale tigilamaw olu dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen u ye jateminɛ kɛ pick-up 1 ayiwa n'u tun kɛn bɛ k'o ba ma fili ka taa se maa 7 bɔɲɔnko ma siga kɛra minnu na i k'a dɔn k'a fɔ tun bɛ tasuma dɔ kɛrɛfɛ o la o kɛra yɔrɔ min na o ni Kidali yɛrɛ dugukɔnɔna cɛ bɛ taa kilomètre 46 bɔɲɔnko la ayiwa min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛcɛw la u ye wulikajɔ kɛ k'olu fana bɛɛ lajɛlen k'olu bunɛ u ɲɛ la o hukumu kɔnɔna na chef d'état-major o min bɛ an ka armée kunna ko b'a jira sigidadenw na ayiwa k'u k'u hakili latigɛ i k'a dɔn ko Mali wolomasiri tabaw u wulilen don k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen la wa n'u kɔtɔrɔ ma bɔ ayiwa foyi kɔni ɲɛ walasa an ka jamana fa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'an ta ye cogo min na buna hadamadenw ani bolominɛw u se ka taa u magow la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jatigɛ ye. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka région militaire numéro 6 na n'o ye 6e région militaire ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa tan bɔɲɔnko ayiwa minnu kɔni jɔgina kɛlɛdaga kɔnɔna na olu ye u ka waleɲuman dɔ sɔrɔ n'o ye k'u décorer minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna min ɲɛsin an ka marabolo kow ma i k'a dɔn n'o ye colonel Ablaye Mayiga ayiwa ka kɛ ni jamana ɲɛmaa farajɛla fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ale ka yamaruya ye ale wulila alamisa don février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen 2024 ni ka taa 6e région militaire la Seware a taara yen nɔ a taa kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye maa minnu jɔgina kɛlɛdaga kɔnɔna na ka se k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɔnɔna na n'o ye k'u décorer o la minisiri kofɔlen n'o ye Ablaye Mayiga ye ayiwa maa wɛrɛ tun bɛ a nɔfɛ n'o ye délégation camanba ye i n'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de transition CNT o maaw tun b'a la ka taa se chef d'état-major général adjoint des armées i k'a dɔn o tun bɛ a la taakun o tun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye i k'a dɔn k'a fɔ don o disi la ayiwa baaraw kun jɛra ni min ye sa o ye u n'u jɛra ka jaw ta. N'an bɔra 6e région militaire kɔnɔna na an bɛ taa région militaire numéro 1 na i k'a dɔn o ɲɔgɔnna wale fana kɛra o kɔnɔna na ye a yirala k'a fɔ ayiwa maa tan bɔɲɔnko olu fana minnu jɔgina kɛlɛdaga kɔnɔna na n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye o waleɲuman dɔnna u ka baara kɔnɔna na o la ni lajɛ a kɛra sababu ye ayiwa min bɛ tali kɛ sous-officier ani militaire diyaranw o maa tan bɔɲɔnko minnu ye médaille de blessé sɔrɔ a baara ninnu kɛra alamisa tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ san 2024 a kɛra u ka place d'armes du camp Firuna Al-Ansar la Gawo ayiwa ni lajɛ in yɛrɛ ɲɛmaa tun b'an bolo o ye minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka marabolo kow ma n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye i k'a dɔn ani délégation caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ gouverneur min bɛ
awa Gao mara kono général Moussa Traoré ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se chef d'état-major général adjoint des armées n'o ye général de brigade Keba Sangare ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan ani commandant de poste de commandement interarmes du théâtre de l'opération Maliko colonel-major Dawuda Traoré ale tun bɛ ka taa se ayiwa mara ɲɛmaw ma ka taa se ani laadala ɲɛma minnu bɛ Gao ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kɔni ye nin sɔrɔ armée de terre b'a la armée de l'air b'a la ka taa se garde nationale ma olu kɔni minnu joginna kɛlɛdaga kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin médaille de blessé sɔrɔ ayiwa ka bɔ ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka marabolokow ma ale ye a don o disi la a yɛrɛ la k'a fɔ ayiwa bingali min taara ka ɲɛsin ayiwa lakana tigilamɔgɔw dagayɔrɔ min n'o ye ayiwa secteur de l'opération Maliko o dagayɔrɔ in ko bingali min taara ka ɲɛsin o ma ni ma ko fɔlen u ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa dan kana kari maa ni la o la maa min bɛ armée bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ye a yira k'a fɔ nin denmisɛn minnu kɔni joginna awa ni kɛlɛdaga kɔnɔna na ko a ka kan u ka waleɲuman ka dɔ u ye awa Mali farajɛla fanga ma ɲɛmaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ hali bi wulikajɔ kɔni bɛ sen na Mali wolomasi tabaw fɛ walasa jatewale tigilamɔgɔw u se ka kɛlɛ u bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ ka se k'u bɔ an senkɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an bɛ taa Sɛnɛgali kɔnɔna na Sɛnɛgaliw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye ale y'a jira k'a fɔ ko Sɛnɛgali jamana ɲamakalata k'o bɔra a dɔgɔkɔrɔ Sɛnɛgali jamana ɲamakalata o min tun bɔlen don ka bɛn février kalo tile 25 nata ma 2024 ayiwa ko a tɛna na kɛ o waati kofɔlen in na jamana ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye nin kuma fɔ n'o ye Sɛnɛgali jamana ɲamakalata ye ko a kɔni kɛra balɔnɔkoba ye a ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw kɔni bɛ yen nɔ ayiwa conseil constitutionnel ani ayiwa parlement maaw ni ɲɔgɔn cɛ Macky Sall a ye nin kuma fɔ ka yira k'a fɔ o la hali n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale tɛna kɛ cɛbɔ ye nka ko Sɛnɛgali jamana ɲamakalata ko a nabɔ a dɔgɔkɔrɔ a bila n bɛ waati min na a kɔni da ma se o ma n'o ye Macky Sall ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma ko labɛnw kɔni bɛ kɛ wa sigikafɔ bɛna kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kunba. Ka kɛ ni Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa ta o bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka cɛba min bɛ ni a bɛ wele ko Abdoulatif Coulibaly ale min ye ministre secrétaire général du gouvernement kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko ale ye wala sɛmɛ ale ye wala sɛmɛ kunun ko a kɛlen ka wala sɛmɛ a ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa o ye lakalili min kɛ n'o ye Sɛnɛgali jamana ɲamakalata k'a bɔra a ma ka kɛ n'o kunnafoni ye ni ma ko fɔlen n'o ye Abdoulatif Coulibaly ale fana ye wala sɛmɛ a ye a jira k'a fɔ nin bɛnkan min kɔni taara ko a kɛra ayiwa miirina ale ye nin walasɛmɛ min kɛ a ye miiri kosɛbɛ a ko la ka d'a kan ayiwa waleya minnu kɛra kɔsa in na Sɛnɛgali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna u ka wasabulon kɔnɔna na ka sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laseli min kɛra jamana ɲɛmaa fɛ ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma wasadenw n'o ye assemblée maaw ye olu fana ye min fɔ a kan wasabulon kɔnɔna na ko ne ninnu bɛɛ lajɛlen jate minɛ o y'a to ale ka se k'a ka bɛnkan ta ne ka wala sɛmɛ k'a jɔyɔrɔ kɔni labila. O tɛmɛnen kɔfɛ hali bi o Sɛnɛgali kelen kɔnɔna na ko ka sabu kɛ u bɛ ka hakilinajuguw kɔni yɛrɛkɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la min bɛ tali kɛ réseaux sociaux la i k'a dɔn ko ayiwa bagabali kuma caman bɛ ka fɔ a kan ka ɲɛsin Sɛnɛgali jamana ma ka kɛ ni o waleya ye o kɔni ye réseaux sociaux a baaraw kɔni sonsoro fɔlɔ ayiwa Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na k'a daminɛ kunun février kalo tile 4 na ayiwa i k'a dɔn ka taa bila ayiwa ngiri Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na ka sabu kɛ ayiwa fɛn caman bɛ ka fɔ a kan Sɛnɛgali kɔnɔna na min bɛ se ka na ni gɛlɛya ani bisibasa ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na. I n'a fɔ an tun y'a yira aw la cogo min na jɔfɛn fɛn o fɛn o bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye an bɛ taa Namibi kɔnɔna na Namibikaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Ange Jacob ale kɔni fatura ka si to san 82 ani san 2 a kɛra kunun kari février kalo tile 4 2024 a kɛra nɛgɛ ɲɛ fu waati u ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ ni a bɛ wele ko hôpital Ledi i k'a dɔn k'a fɔ a fatura yen nɔ a tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la yen nɔ walasa ka furakɛliw kɔni kɛ a kɔni fatura Nangolo Mbuma ale min ye a ka vice président ye n'o y'a ka dangan ye i k'a dɔn k'o kɔni min na jamana ɲɛmaa yɛrɛ jɔyɔrɔ fa fo ka taa fɔ ko kalataw kɔni kɛra ayiwa Namibi jamana kɔnɔna na minnu bololalen don ka bɛn 2024 ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka lahara sɔn suma a ye ayiwa nin bɛ dan se mago bɛ aw ka ladilikanw na aw bɛ se ka kunnafoniw lakikaw sɔrɔ cogo min na k'a to diɲɛ fan o fan an b'a fɔ ɲɛna sa aw kan bɛn waati wɛrɛ.